Balima Anyakuma, très urgent. Balima billet dimanche 14 décembre 2025. Balima ou Amboraka information soro ko jatke wale moga nyamogo ba bina jaraka patron ba na to ko iyada agali malien ko ayo akumbe ana muso kumbe tama sendola Mali ni Algérie frontière la ani Mauritanie fanfé malien anyene information soro Abamako la ou be journali wele ko Abamako amena détail do di awma munde be ka kebi malien aw ne ambela jelenga kuma ina me munde sebene do mena détail do ma ko localisation d'Iyad Agali et son épouse par les services de renseignement ko Iyad Agali no ye bina jaraka patron ba e kana muso de yira malien ne kuma bari de Abamako de abla kuma nchendu awo Iyad Agali uye war mundi uye war ba mundi bina jaraka bongo wakati mina arabu mana war di ko kuga mogo bla o war claro Iyad Agali kume gawo kelengele na de ka kumbe o kume Mali media be sanfé bi ma fanya na ngute ka srambli parce que wakili sikilendu mena détail kuma information be ka ne ka information tade information yi sebenadi awa sebe baka beba mabako de fana voilà i ko Iyad Agali kume gawo o blara mogo munu ya bla u ka fenga o transo re de mabako de folo ya bla mene ma commentaire bakaka mene klara ka yi ko fe ja tien de kundu bon ne sera ka confirmer donc bi ko Iyad Agali tellement Iyad Agali la fialen do malien fana muso de be yala sisa ana furu muso de ol de be yala sarno parce que o kelme ka yoro mino ayala je muso be no mena kala malien de bela jelen kala me donc ameni bela ne mogo mi asebene ma sebende mesiki kumaka abamako.com voilà donc sisa mena kala munde kera sisa ko Iyad Agali et son épouse en marge d'une rencontre sécuritaire tenue à Nouakchott depuis 2014, 3 responsables des services de renseignement ont relancé le débat sur la localisation d'Iyad Agali. Figure centrale du terreau, selon l'un d'eux, l'émir du groupe Amsardine se trouverait actuellement en Algérie. Une affirmation présentée comme appuyée par des informations précises. Un second interlocuteur tempère toutefois cette attitude avançant qu'Iyad Agali évoluerait toujours dans la zone frontière entre l'Algérie et le Mali, terrain traditionnel de ses déplacements. Le troisième responsable souligne un élément jugé tangible, la présence de l'épouse d'Iyad Agali, à Tamaracet, dans le quartier Sersouf, même si celle-là serait sur le point de déménager. Malgré les traques menées par les forces françaises ou les forces armées maliennes, Iyad Agali serait toujours réfugié à la frontière entre le Mali et l'Algérie. Voilà, depuis 2014. Donc, Maliens, il y a une information sur le détail là. Mais comment on fait quoi? Peut-être à dire mon clou là quoi. Mais Kale Alala. Wallahi, irisi munu nanan demede. Ou koukadine ou koudjougou. Mais on va y aller à l'Ordon. Vous te faites à l'Algérie gâchis de là. Billahi, ou ba Ordon. Et Français a oré comme un rissouma. C'est-à-dire que, Asimika Klembalia de Kelembeka Barain Togelea. Sinon, il rissoube Niko Bank. Billahi, il rissoube c'est comme Mali de Merochamana. Mais, chien do kulu kono o chetrier. Chien y koukle o chere. Masite aere bedi machima 100%. To bebe te de ubi de me hake de balade irisu kan irisu ko kan ne de ali chine ne te fait Francis Razugana okeni irisu ka to ere de moi je soutiens ça hein ne modugo no nega position voilà asimi kungolo mandingi koro fana kungana nga jamana fana ga here ngana kufe ne to logique kono quoi nte cédé au fait mais c'est ka nte cédé au fait nte Francis fait nte asimi goita fana fait. Voilà ma position. Donc, quand il y a des gens qui c'est tellement où la fille a l'embébé. Fana Mousso de Beyala 600. Abolo, il y a la galibé John de Cabarala. Il y a la galibé Francis de Cabarala. Il y a la galibé Francis de Cabarala. Mouremo Fode, Ndela Kaoro Irlamba, Netlaka Sigaroka. C'est-à-dire, n'est ni information n'est bananade.
Et puis, service de renseignement, oui, à localiser des. Service de renseignement. Wallahi, nan kuye kele kentli la sangma so angi yada gali ngana mamine. Maléon, anga janga, segu bol la me mu fo yada gali ga kula. Ci kata kuma Amadou Koufa fe ngo Amadou Koufa ngi bala ki ka jamana de jini ku flene mo ci kata kuma Amadou Koufa fe ngo Amadou Koufa ngi bala ki ka jamana de jini ngi ka do ngi islamé mo parce que ngi ye kalanke centre de kono ngi islamé ko tay tira kala mo ya ke ari tira kalanke ako ayo mo ci ako ko ka fo ko no be ben fe ambe fe ben kana anga ta kuma ya di fe ko ni ya di abla ro kalibi antara kuma ya di fe ya di kana kuma to ru fe ni ala ke to ru so bengana Kuma be fe to wanto to les seguboli de flegan fota kuma be fle c'est-à-dire mena kuma do fo malien ngena kuma ko do de be ka ke malabi est-ce que malien bo kalama die selegenani marfatigi nunu nte fe ku to fo quoi parce que tle fle na Facebook yen seke trop mogo be video ke aw to fo ndabla resno ubaka wallahi ubaka page mina wala agara to ku to fo de aya to couper voilà parce que nambe be video ka man ko na dia nyogo nyeko o de kan ko imane tu to fo la mba fo nyana ko do de be ka ke mali contrôle labi die selekenani jatka wale mogo be de be ka ta nyogo nyi malabi mali de keru faso ibi munu be Burkina o mogo munu be Burkina o mogo munu be Niger o u bebe na daraka du mali dugukolo de kan parce que mali dugu keme wolonfla ani ko o de be jatika wale mogo ka mara kono bi o dugu mogo o de be impôt saraka di jatika wale mogo ma o dugu mogo o de be sujuru bi u yebi o dugu mogo o de bu deundi ka taga fara jatika wale mogo ka u ka je ka mali kele a conséquence de ni po nous mena ta choka amba ngere deundi samno ulu be ka ngere kele ne be ka stran o rodinga donc monde bo bali il faut une bonne politique mais politique nyumante asimi fle bamako kono avec un officier baw mina abe be ko do nyongona abe politique ko kele la place ko kele sanduru dia san kemedia ni barake wallahi ma sika fuko ka sanduru dima wallahi ni barake malion ni barake ha wallahi andate ma election ko mala mais ni ma barake mo aklibe jika ko ere mo ko te ka dokuma ni refo déjà ibe fangala barake o nyabila ni be ka barake jo mi se ke buyi mais kana dun kana kele fu créer nafate kele mun ni be ka barake jomba fe kata che mama ni be barake wallahi machite fe kata mais ni asimika jashiliya na jaban negel mo mufo dien senegalani halu be otaji ba fe menana nu be umuna libini fona c'est ça dugolo de bu sa ou façon de mali bi est-ce que abo kalama ça dit que ou be otaji ba fe menana ou bes jigiyoro mali bi mali de kara u jigi seme oro bi halu te ta Algérie ko sobe kuy ou be ta turu ci Algérie doro ngado mais ou be mali yere de kono bi voilà la vérité français nana ka opération ke do wallahi na simi kun kono jali may risu be se iri ni risu te yada gal yoro do ala kana hera kenye risu ba oro do de o te fa ka do Algérie gashi de la risu puchi ni ba do yada gal be oro mina ba oro do pam opérevu men opérevu yola anga janga ni video la jefolo voilà angaje ni France ambassadeur korodi de yaro beba do militairement irisi pisalo ka tebe France ka mais France to mali du koloka ka yada gali ku ga lipu joka yada gali fo Algérie docteur Sodola mo ma sama aw ni ala tia France yo ke kuma be irisu be kese ku ka angaje nga nyoro la me. Oui, la France ne voulait pas faire des attaques en Algérie parce que il n'y avait pas d'entente suffisante entre la France et l'Algérie à ce sujet. Il n'était pas possible pour l'armée française de faire... les Américains, vous savez, ils ont tué Ben Laden au Pakistan et sans demander l'autorisation du Pakistan. Voilà. Donc c'est une violation de la souveraineté du Pakistan pour pouvoir tuer Ben Laden. Il faut reconnaître que la diplomatie française est plus timide, plus peureuse si on veut, et n'a pas osé faire ce que les Américains ont fait au Pakistan. Voilà. C'est un fait. Alors moi j'étais pas dans les instances du pouvoir. J'aurais peut-être préféré que la France attaque Ghali en Algérie et le tue une fois pour toutes. Mais on n'a pas osé le faire. Voilà, c'est un fait. Parce qu'il était en Algérie.
Mais il n'y a même pas eu de tentative de coopération militaire, coopération de renseignement avec l'Algérie pour pouvoir l'isoler ou même le mettre à la disposition du renseignement algérien. Si, Elijah, pour répondre à votre question, d'après ce que je sais, parce qu'évidemment ces choses-là ne sont pas beaucoup rendues publiques, mais d'après ce que les militaires français m'ont dit, la France a informé l'Algérie que Yad Ghali se trouvait dans tel village. À un moment, il était également soigné dans un hôpital en Algérie. Et l'Algérie n'a pas réagi à cela. Voilà. Et donc, l'Algérie l'a laissé, en fait, là où il était. Voilà. Kuma be fleni abela de la Faransi masama de kale be ka sara Algérien Faransi ato atari froga ka draga dun ka buru ni café dun ka soro kana fana baw faka kanga sitermu be jini male tise koyi sari hada mande mona do de be ka do na kwa irisu fana flan fe de irisu ko mbe sika ka irisu ko kadne de mais irisu be ni irisu tawro da la kana hereke uba woro do de uta kede ubebe ka sara netaro Algérie netaro puissance fe mena ubebe sara Algérien ne kan taro fe ka do netaro Algérie keleme ka nasiji mu mo wera la de wa net na foi famia uba don pe ba do Algérie de ben ko na mais mo ci te fin fuma français te fin fuma américain te fin fo Algérie ma irisu te fin fo Algérie ma o kuma la fura jumé Algérie budu ne ken ma foi famia de awa Algérie ko kadu be Algérie ko kada américain unye akoka di français uye akoka di fenga uyi hal nani Algérie ni français kelela avec une fois tchena muso ka kele nu kele dro betla ka jatuguni ni cheche ida do Algérie ni français to rebeka na fiki ima o kadibi ko bomoni kalama boni jamfa de be Mali contrôle voilà la vérité boni jamfa bi ka jamana contrôle bi ka jamana don fara ngon kan mais ni président dagaran den flem mo akuma mais ne mo fo Mali soro so na mani genga boy billahi taala Mali be ka Afghanistan ou be ka Mali dugolo le tabi Mali dew ne be ka wolo bi ou be ka ta doni mo nka ça dit koy ita danger don bi quoi faut s'entendre ni ko fait ibe bali ki ga dugu tlanche be kele ni mo ndoy o de kera Syrie ou ye santan ko de ke ou sa joli ou be Syrie ou be ko nna ala ka Mali nyuma bola Malien ni information de kudu Malien fin be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari chino arabe Sendwave application télécharger na Sendwave application télécharger abene segutu ngara ka corps promo de urgent na urgent de droit 10 € bena ya retay ou ko fa baka banque information bela diredu na ka banque information medu aw somo be Mali Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abul ka orange muta anu to gombe 40 ka na wari chunga ba so orange na sur place wari chugo fla to drome kele sara wari chugo fla na sabana bada 1,99 c'est 2 € kema fla dro Sendwave yere photo fleni na télécharger droit 10 € bena ya retay o de kundu akambe ciao